Les 2 nuits que nous venons de vivre relèvent d'une situation qui est absolument inacceptable et injustifiable. Gɛlɛya ɲɔgɔnye filanan kɔfɛ ni ko ɲɛnabɔ ministriw ye jamanatigi Macron y'a jira jumadon ko fiɲɛ sira kunnafonidilaw bɛ ka jɔyɔrɔba kɛ walasa ka kɔnɔnafili ɲagami jɛnse min lawulila polisiw ka marifa cilen fɛ kamalenni dɔ la san 17 kan. A ko ale b'a fɛ bɔlɔlɔsiraw n'o ye réseaux sociaux i n'a fɔ Snapchat ani TikTok ka kunnafoni nafamaw ni farinya ko labɛnnu bɔ yen bɔlɔlɔ kan n'o ye internet ye. Kamalenni girinkajɔlaw minnu ye nin wale kɛ a ko tuma dɔ la an b'a miiri k'u dɔ bɛ ka labɛn kɛ jabɔ tulonkɛ minnu dɔrɔ polisiw minnu ye jaabi di ni ɲɛjibɔ fiɲɛ ni jiko minɛnw fɛ Faransi bɛdaw la su fɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya wulila ka bɔ cɛden san 17 fagali la marifa cilen kɔfɛ min ye jamana kabakoya mɔgɔ 875 ni kɔ minɛna ani polisi 200 ni kɔ joginna i n'a fɔ fanga ye gɛlɛya sɔrɔ walasa ka sigida labɛn ko kura su sabanan kɔnɔ yiribata kɔfɛ Pour essayer de créer le désordre et d'attaquer nos institutions.